ne tɔgɔ madame Gindo Asitu Kaba Jakite ne ye sage femme ye commune CCRF la association RENAGEF mɔgɔw nana an voir sɔgɔmada in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la 8 mars ko la u nana cadeau dɔw d'an ma k'an ka di an ka muso jiginbagatɔw ma vraiment an bɛ aw fo de on ne fait que vous remercier ala k'aw sara halisa ala ka réseau in taa ɲɛ ala k'a kɛ sini kɛnɛ ye. Ne tɔgɔ madame Jara Kadijatou Jakite ne ye réseau des jeunes filles RENAGEF jɛkulu ɲɛmɔgɔ de bi ye muso ka don kɛnɛ de ye i n'a fɔ an b'a fɔ 8 mars la journée internationale des droits des femmes don in an t'a kɛ fête dɔrɔn ye mais an b'a laɲini fana k'an gɛrɛ mɔgɔ la mɔgɔ minnu jatelen tɛ kosɛbɛ i n'a fɔ orphelinaw an bɛ taa journée passée ni olu ye mais bi ta an y'a laɲini ka na dɔgɔtɔrɔso de la yan bi sugoni ko PMI na donc bi an sera yan nɔ muso o muso jiginna bi donc an se kɛra dɛmɛ ni mun ye k'a las'u ma an nan'u las'u ma i n'a fɔ couches b'o la i n'a fɔ fruits b'o la k'o d'u ma k'u la content k'a yir'u la k'a fɔ bien vrai que u bɛ dɔgɔtɔrɔso la an b'u nɔfɛ an bɛɛ de ye kelen ye. A bɛna nafaba ɲɛ ye parce que an bɛna di an ka muso minnu jigintɔ ma donc u bɛna utiliser namasa fana b'a la mɔgɔ min fana bɛ namasa nafa dɔn o bɛɛ ka ɲi muso ma donc an ye foyi fɔ foli kɔ. 8 mars la mɔgɔ hakili tɛ fosi la an ka taga fête kɛyɔrɔ la an ka taa fête kɛyɔrɔ la mais ninnu dalen bɛ yan nɔ b'u ka souffrance la yan nɔ a ka d'olu fana ye ka taga mais kun de y'a to u ma se ka taa n'an fana nana ka na an hakili don o la k'a dɔn a yira k'a fɔ u bɛ yan nɔ an bɛɛ ye muso de ye an bɛɛ bɛ ko kelen de kama donc a b'u la fana na content a b'u la sewa donc o de y'a to nin laɲini nana ka kɛ.